aya ka cɛ ka kuma lajɛ a ka Sheikh Ahmad bin Hanbal an yɛrɛ ta don Allahu akbar Kulibali Ahmad bin Hanbal y'a to juma seli la a bɛ khutuba de la a kasira fo a bɛna dɛsɛ ka khutuba kɛ Allahu akbar Ahmad bin Hanbal ɲininka a ko mun kɛra a ko wallahi ko ale hakili jiginna alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ ko a y'a fɔ a ka sahabaw cɛ la ko hali a t'i mɛn ko mɔgɔw bɛna seli kabini si finman don fo ka taa jɛ k'a sɔrɔ ala m'i ka arakan kelen minɛ mɛ seli bɛ n'i faga Ahmad bin Hanbal de y'a fɔ ko alakira ko ten i bɛ seli kabini si finman don fo ka taa jɛ ala tɛ arakan kelen minɛ o tumana mun na an t'o ɲɛɲini mɛ Ahmad bin Hanbal ko bi de don ko kira kun ka mɛn min ma dɛ ko ale tile in de don o khutuba ni bi cɛ san 1000 ni kɔ Ahmad bin Hanbal ka nin khutuba in ni bi cɛ san 1000 ani kɔ